Foli wa bela jele malen chani muso demsen aleni mabakoro ka keni aw ka wagati olu togo ye ko aka o bisimila Tamtam TV jabarani sanfɛ ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna ka keni bitɛnɛni o bɛ Octobre kalo tile 20 aleni 7 san 2025 aleni 5 bakoroba minnu bɛ an bolo n'o kan ka walawala ko da aw kulo kan o la kumaba dɔ filɛ k'a fɔ ko ka kɛni fɛn min kɔni tajugu gɛlɛya ye an ka faaba kɔnɔ ni wagati kofɔlen na ko o wolola fɛn min kɔni kalanso olu datuguni na anw fɛ yan nɔ dakun fila o kɔnɔna na an bɛna da don kun kan kuma na ko walawala ko da aw kulo kan ni o bɔra yen nɔ an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko alibi ko tajigu nasira fɛ ko fɛn min kɔni tajiso minnu bɛ an fɛ yan ni an ko o ma ko station ko wa fɛn min kɔni taji nalen bɛ o yɔrɔ la k'a ta k'a bɛɛ bolimafɛn damadɔ ma minnu ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya o la tɛmɛcogo ɲuman na an ka faaba kɔnɔna na an bɛna da don la ko walawala ko da aw kulo kan ni o bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye n'ale bilalen n'o bɛrɛ la a bɛ wagati damadɔ bɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ale ka kiiri baara minnu kun bɛ sen na ko o jaabiw bɔra ɲangini taara ka o bin a kan an bɛna o kɔnɔ kumaw ta ni ka o walawala ko da aw kulo kan kunnafoni kuncɛ la an b'a fɔ ko an bɛ taa an sigiɲɔgɔn jamana fɛ yen nɔ ni o ye Côte d'Ivoire ye ka kɛ ni u ka jamana malaba kalafili ye k'a fɔ ko o kalafili jaabi kunfɔlɔw ko olu bɔra mun na ni o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni jamana marabaa ye ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye k'ale bɛ sanfɛ hali bi o ko bunakun na ninnu de bɛ an bolokɔrɔ minnu bɛna walawala ka lase aw ma. Ni hakɛra hakilina belebeleba ye mun taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka kɛ ni tajuko gɛlɛya minnu ni o bɛ an ka faaba kɔnɔ a bɛ wagati ni bɔ ni o kɛra sababu ye ni fɛn min kɔni gɛlɛya belebeleba o taara ka o don maaw ka tagani ka segin baaraw la ka se u ka cakɛdaw la ka se kalansow la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko olu nasira fɛ ka yira k'a fɔ ko ale bɔra ka laseli kɛ an ka jabaranin kan min na ni a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na kalanso fitininw fara camancɛ kalanso fara sanfɛ kalansow kan k'a fɔ ko o bunakun ka ko o kalankow bɛɛ lajɛlen lajɔlen don fo ka taa se fɛn min kɔni ye ni a daminɛra bi tɛnɛ ni o bɛ Octobre kalo tile 20 ale ni 7 ma ka taa bila fɛn min kɔni ye Novembre kalo tile 10 o tɛnɛndonya o la k'a fɔ fɛn min kɔni ye dɔgɔkun fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko kalandenw na o kɛ so walasa fɛn min kɔni ye u ka se ka lafiya sɔrɔ ka se u se yɔrɔ ɲumanw na cogoya min na kalanko olu nasira fɛ ka yira k'a fɔ ko nin kɛra hakilina ye mun taara ka kɛ ni tajiko gɛlɛya ye wa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebele ko o bɛ sen na walasa fɛn min kɔni lafiya bɔda jamanadenw ka se ka o sɔrɔ tajiko o nasiraw fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ hali sin an bɛ to tajiko hali nasiraw fɛ k'a fɔ ko an bɛ wagati kɔfɔlen min na i ko bi ko Bamakɔ faaba kɔnɔna na Bakini fan fɛ fo ka taa se a Numaya fan ma k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tajiso dɔw bɛ yen nɔ taji kɛrɛnkɛrɛnnen bilalen don minnu na ni o bilalen don fɛn min kɔni ye bolimafɛnw kama an b'a fɔ minnu jɔda ka bon kosɛbɛ maaw ka jɛnatigɛ olu latigɛcogo ɲuman na faaba kɔnɔna na yan nɔ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o tajisow la ko taji bɛna ta k'a di fɛn min kɔni ye bolimafɛn minnu ma u ye sɔnni sigi mun ni mun kan o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye jamajɛ bolimafɛnw ye ni o ye mɔgɔw ta ka taa o seyɔrɔ la ni o dɔ bɛ tali kɛ taxi ye sotarama fo ka taa se comme fɛn min kɔni ye mobilibaw ma ambulancew bɛ o la fo ka taa se polisiw olu ka mobiliw ma k'a fɔ ko o laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye maaw ka jɛnatigɛ olu tacogo ɲuman o ka se ka kɛ cogoya min na faaba kɔnɔ barisabula ni bolimafɛn ninnu u nafa ka bon o ko nasira fɛ kosɛbɛ an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko fɛnɛ walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ jamana maraba Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o wagati ni o ye Musa Mara ye k'a fɔ ko ale bilalen don bɛrɛ la a bɛ wagati jan bɔ ni a ka kiiri baaraw olu kun bɛ sen na fɛn o fɛn kalo 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye k'a fɔ ko a ka kiiri baaraw olu kun bɛ sen na ko o jaabiw taara ni ka o bɔ jaabi kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni an ka sariyakisɛ min bɛ kuma bɔlɔlɔ kan siraw olu nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko olu y'a yira k'a fɔ ko a ɲangina ko min na ko a nɔ bɛ a la o hukumu kɔnɔna na ɲangi taara ka bi a kan min ni o bɛ taa san 2 o kaso la k'a fɔ ko san 1 o juruna don a la ko san 1 kaso ko a na o kɛ bɛrɛ la mun ni o baaraw taara ka o kɛ yɔrɔnin kelen ka tila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nafolo kasabi ye ko o binna kan ni o bɛ taa i jɔ sefa wari 500 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ fɛn min kɔni ye maaw ka makɔnɔni caman na kirikun ye o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni nin kɛra mara ale garisɛgɛ ye ka kɛ ni a ka sɛbɛnnikɛlaw ye ni a ye minnu ta ka u kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ wagati tɛmɛnen olu ni u nasiraw fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan.
O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an sigiɲɔgɔn jamana ni o ye Côte d'Ivoire ye k'a fɔ ko olu ka jamana maraba kalafili ko o baaraw taara ni ka o kɛ sibiridenw kɔrɔni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o jaabi ɲɛbilaw ye ko olu bɔra nin wagati kɔfɔlen in na maa minnu ni olu kun talen don ka u bila kalafili ko o ɲɛnabɔli o bunakun kan k'a yira k'a fɔ ko olu y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ ko jamana maraba min bɛ Ivoire nin wagati kɔfɔlen na ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ni ale sen yɛra cɛbɔw la k'a fɔ nin jamana maraba kalafili in yɛrɛ fɛn na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye seba y'a ye ko o be a bolokɔrɔ n'i ye kuru ta 100 o 100 ko 70 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o n'a ye a ka sebaya kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dugu caman na wagati yɔrɔ caman na ko maaw kɔni ma bɔ kosɛbɛ ni ka taa u ka kalanw ni ka taa olu fili ko o fɛnɛ kumaw taara ni ka o fɔ mais k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jaabi jɔnjɔn jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen o ko olu makɔnɔlen don wagati ale ni a nataw la hali a tɛna janya an b'a fɔ ko o fɛnɛ sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko ni kibaruya ye mun ni a bɔra an ka jamana ɲɛmaaw olu fan fɛ ka kɛ ni kalandenw olu ka dumuni ko olu nasira fɛ kalansow la ni an ko olu ma ko kantiniw u y'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ nin wagati kɔfɛlen na ko mɛ ko hakili ka to fɛn min kɔni ye denmisɛnninw ka dumuni ko la kalansow la o kama ko wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ ka baaraw sigi sen kan walasa fɛn min kɔni ye dumuni jɛlen a ɲuman o ka se ka taga di kalandenw ma ni u bɔra u ka so k'a fɔ k'u bɛ taa kalankɛyɔrɔw la u bɛ dumuni kɛ yɔrɔ mun na ni an ko o ma ko kantine k'a fɔ ko o fanga kan ka bonya ka fɛn min kɔni ye jɛya ale ni kɛnɛya ni ka o sabati o yɔrɔ kofɔlen na walasa fɛn min kɔni ye denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musomalakaw olu ka se ka lafiya ni ka o sɔrɔ dumuniko nasira fɛ kalansow la an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ni bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin kan k'a fɔ ko ni aw ye aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoni di ko nasira fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ walasa an ka bɔ ɲɔgɔn bolo bi kunnafoniya hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an bɛna ta fɛn min kɔni ye sɛbɛnnikɛla dɔ fan fɛ ni ale bɛ bɔ Nigeria olu fɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ko Chinua Achebe ale ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko tile kɔni na bɔ maa ye min ni a wulila ka jɔ su kuntagalajan ale kɔfɛ an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛn wasalam.